Mali wolomasiri tabaw u bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a daminɛ nin juillet kalo in tile 19 ka na se a tile 26 la Tinzawatène ni Inafara kɔnɔna na min ye chef d'état-major n'o ye Baru kɛlɛtigi ye a ye laseli kɛ laseli min na an bɛna o d'aw ma bamanankan na a bɛ se ka ko in bɛɛ lajɛlen faamuya a kɛra cogo min Tesali ci ale min baara kɔnɔna na Inafara ka taa se Tinzawatène ma mun de kɛra ye fo ka na se kalo in tile 26 ma an na o da aw tulo kan EZO n'o o ye école des sous-officiers Banakɔrɔkaw fɛ yen colonel Siri Lamine a ka cɛdenw bɔra dɛ maa 378 cɛw b'a la musow b'a la wa min ye baara ye maliyɛnw dɔrɔn tɛ a la Sénégalikaw Tchadikaw Côte d'Ivoirekaw Togokaw Burkina ni Niger ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛkɛcɛw olu dilanna segukaw fɛ yen an na tila ka o kibaruya fana da aw tulo kan kɔkan kibaruyaw la n'o y'a sɔrɔ san kɛlen don ye anw fɛ yan Maroc funteni bɛ ka maaw fa ye Nigériyakaw fɛ yen olu ka hélico dɔ binna sɔrɔdasi 5 tora o senfɛ Congo Kinshasa u ka dɔnkilidalaba dɔ fana ka concert senfɛ maaw yurula su dɔw bɔra o fana na Afrique du Sud sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ k'u ye degelikan dɔ sɔrɔ u ka dugu dɔ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye mercenaires ye n'u bɔra nin waati laban in na Libikaw fɛ yen olu bɛ ɲɔgɔn dege la yen u kɔni y'a ye sa ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen minɛ k'u bila kaso kɔnɔna na Jeux olympiques ale ni senna Amara jeux in a bɛ ka gɛlɛya fandaw ma dɛ tɛba ninnu ka nin ko labɛnnen ko entraîneur dɔ fana fatura ye min mana b'o la an tɛna o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min ye wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaaso ye n'an b'a fɔ o ma sa ko Baru kɛlɛtigi n'a ka maaw u ye communiqué bɔ bi ka kɛ ni waleya min bɛ sen na chef d'état-major de l'armée nationale du Mali ko kabini nin kalo in tile 19 wolomasiri tabaw k'u kɛlen ka wulikajɔ belebeleba boloda basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min Tinzawatène ale ni Inafara kɔnɔna na k'o hukumu de kɔnɔna na sa min ye wolomasiri tabaw ye Inafara ko u ye yen minɛ kilomètre 122 o de bɛ ale ni Tesali tɛ ka taa a kɔrɔnfɛ fan fɛ waleya in o kɛra ka bɛn juillet kalo in ale tile 22 ma Inafara tɛmɛnen kɔfɛ chef d'état-major ka bataki la u y'u kunna Tinzawatène kan Tinzawatène ale fana bɛ Tesali ani Kidali kɔrɔnfɛ fan fɛ nka kilomètre 233 o de bɛ ani Kidali dugu ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Algérie dancɛ la min ye bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw ye olu kun kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ duguladenw bɛɛ lajɛlen na maa o maa tun bɛ yen n'i ko k'i bɛ baara o baara kɛ u na i minɛ k'i dɛndɛrɛ k'i ka bolofɛnw ni fɛnw k'olu ndaraki i la dugu in kɔnɔna na sa Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ armée ale de ye wulikajɔ kɛ ko yaasa o ko bɛ se ka ban cogo min alamisa chef d'état-major ka bataki la nin kalo in tile 25 min ye ɲugawale ni bamanci wale kɛbaw daga yɔrɔ min bɛ yen wolomasiri tabaw y'u kunda yen kan ko kun fɔlɔ la armée ale kɔni sera ka taa tugu bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw la ka minɛn caman tiɲɛ u bolo k'u fanga dɔgɔya kosɛbɛ f'u caman yɛrɛ kun ye duuru don fiɲɛ na ni a ka wulikajɔ ni a ka baaraw ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye wolomasiri tabaw ye u ka kow olu nana gɛlɛya ni mun ye armée yɛrɛ ka bataki kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kabakolo ye o funufunu nana caya min ye sufɛla la san de sira ka na Tinzawatène dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'o y'a to sa min ye ɲugawale ni bamanci wale kɛbaw ye u ye dɛmɛw sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ caman na an lamini jamana dɔw bɛ yen olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔw la ale ni yɔrɔ wɛrɛw la fana yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni olu kɔni bɛ dɛmɛ don u ma kuma caman k'o de la jumadon wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka bataki kɔnɔna na a ko ko jumadon nin kalo in tile 26 kɛlɛw nana daminɛ u fanga nana bonya armée ale kun y'u gun ka t'u kɔ dɛnɛ ko da fɔ dɛnɛ na nka waati kelen de la EIGS JINIM a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka sɔrɔ ka mɔbiliw minnu bɛ ni mugujugu bɛ kɛ olu kɔnɔ n'a fɔ ma ko kamikaze u y'o de bila sa ka an ka sɔrɔdasiw minnu tun bɛ yen k'olu laminimini n'o ye o laminimini min kɛra n'o ye
an ka cɛdenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la o ko fana na armée ko wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja min kɛra o ko senfɛ k'o de y'a to an ka wolomasiri taba caman olu kɔni ni tora o yɔrɔ la u ye min fara ka fana k'u bololaminɛw k'olu fana tiɲɛna o yɔrɔ in na ko nka ko ka kɛ ni nin ko in ye olu yɛrɛ ye jateminɛ ni ko minnu kɛ ko nin tɛna fosi bɔ olu ka wulikajɔ la ina faraki sɔrɔlen kɔfɛ n'o b'u bolo bi u kɛlen don ka yen t'u ka mara kɔnɔna na ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka timinanja ko a tɛna se ka fosi bɔ o la k'u kun ye baara min daminɛ ka Mali fan bɛɛ lajɛlen lakana ka maninfinw n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen lakana fo ka taa se ina fara kɔnɔna na k'o baara na to sen na sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ olu ka timinanja u ka wulikajɔ faso kanu ani faso baarali ka kɛlɛ kɛ yaasa ka se ka malidenw bɛɛ lajɛlen lafiya jamana hakɛw kɔnɔna na k'u tɛna foyi bɔ o la wa k'u tɛna o dabila u y'a yira fana k'a fɔ communiqué kɔnɔna na k'u ye faamuyali min kɛ nin ko ninnu na waleya mun bɔra ka kɛ saw yɛrɛ ye kimɛli min k'a la u ye jateminɛ minnu kɛ k'o y'a to u ye ko caman jateminɛ u na u ka fɛɛrɛw sigi senkura kan yaasa baara min bɛ yen n'o ye dugudenw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili n'u bolominɛw lakɔlɔsili ye k'o wulikajɔ baara kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko maa minnu fatura nin kɛnɛ kan n'o y'an ka cɛbaw ye ko u bɛ tasibila kɛ olu ye ka dugawudon kɛ u somaw ye min ye ala ye k'ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu joginna ko senfɛ u bɛ dugawudon kɛ sa ko ala ka olu ka banaw ko k'olu furakɛ ko ala ka olu kɛnɛya joona sɔrɔdasiw ko u ka wulikajɔ u ka timinanja nin waleya in kɔfɛ ko o tɛna bali dɛ ko yɔrɔ gɛlɛyara cogo o cogo u ye fɛɛrɛ ni dabali kura tigɛ u bɛ labɛn na yaasa min ye Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen nin ko in k'a kɛr'u ma misali ye a kɛr'u ma faamuyali ye a tɛna foyi bɔ u ka cɛsiri n'u ka jija n'u ka wulikajɔ la yaasa jamanadenw ka laɲini ye min ye k'o sabati k'u bɛ bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn minnu y'u dɛmɛ nin ko in wagati kɔnɔna na sɔrɔdasiw k'u bɛ olu fo k'u waleɲuman dɔn dugudenw u k'u hakili latigɛ u ka wolomasiri tabaw tɛna na to kɔ u ma deli ka to kɔ wa u ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ nin waati in na u bɛna na dɔ fara a kan chef d'état-major ka bataki kɔnɔna na k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa maaw k'u hakilina kɛ kelen ye kunnafoni sanuma kunnafoni ɲɛnɛma olu na o di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma waati o waati sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye chef d'état-major Umar Baru Jara ye na anw yɛrɛ b'a wele ko Baru kɛlɛtigi ka bɔ min ye Jiripa ale yɔrɔ Amara nin na anw ka fɔlen u ka jan ɲɔgɔn na wa ɔhɔ n ye min f'i ye n yɛrɛ ye zole da yɔrɔ in na nka n bɛ taa ye kuma min ye o n'a bilama ye ne tɛ kelen ye i ɲɛ bɛ tesaliti ni yɔrɔ in na n'i bɛ fɛ yɛrɛ ka se tesaliti sira fɛ i bɛ bɔ Kidali 5 heures du matin n'aw sera ka fitiri y'aw sɔrɔ a b'a fɔ ko ala ni ce Tenza Tesalit o fɔlɔ o ye tile kelen taama ye n'i bɛ mobili la wa fɛn o fɛn n'o bɛ baara kɛ a yɔrɔ la fɛn fɔlɔ fɔlɔ min n'o bɛ ɲini fɛ k'i ka taa n'o ye o ye ji ye i kɛra adamaden ye o i kɛra mobili ye o i kɛra fɛn o fɛn ye n'i bɛ taa i bɛ taa ni ji de Amara i yɛrɛ b'i fari jatɔ de k'a kɔgɔ jɛ k'i fari ji i yɛrɛ b'i fari ji samatɔ ye ka bɔ a la ne tɛ tubabukan mɛn Amara i kɔni b'i fari jatɔ ye n kɔni b'o dɔn zarata sɔsa o saratata sɔsa o kɔni o y'aw tubabukan fɔlɔw ta ye Keba ala ka yen b'i garisɛgɛ la ka k'i sigiyɔrɔ ye ala ka tɛnza sigi nɔgɔya i ma a bɛna diya o i ɲɛ bɛ nin yɔrɔ ninnu na Keba fɛn min ka nɔgɔ ye balo don ni kariw bɔra ani fɛnw bɔra Algérie minɛnw sigiyɔrɔ fɔlɔ ye yen de ye o taji ye 30 de ye litiri yɔrɔ yen wari sigi ka di an di bila ka taa ka kan ka correspondant ye musokɔrɔba ka to k'a fɔ ko ka tiga ci ma n'an bɔra Tenza Waten ni Kidali ni Inafara an bɛna Segu Sido ani Bazando
sɔrɔsiw ka dege kalanyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko ENSO o kalandenw olu bɔra maa 378 o de bɔra sergent kuraw la muso ye maa 105 ye min ye an dafɛ jamana maa 13 o kalandenw o tun bɛ a kɔnɔ Banangɔrɔkaw fɛ yen u ka kalikan kɛra juma tɛmɛnen min ye Wolomasiri Tabaw ka minisiri ye n'o o ye Sadio Kamara El Hadji ale tun bɛ yen ani école ɲɛmaaba n'o o ye Yɔrɔ Kante ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kalanso in n'o ye colonel Sidi Lamine Tarawele ka yɔrɔ ye bamanan nin y'a kalanden 18nan olu bɔtɔ ye u ye tɔn in tɔgɔda maa min na o ye sous-lieutenant Ala ma hinɛna sous-lieutenant David Somoro la k'u tɔgɔ dara o la kalikasiyɛnw kɛnɛ kan sa min ye jɔnjɔnw ye ale ni u ka jalaw olu dara u disi kan kalanden ninnu u y'a yira sa k'a fɔ ENSO yɛrɛ kɔnɔna na ye u ye kalan kɛ cogo min olu dɔw yɛrɛ kun nana kun t'a dɔn marifa ye min ye dɔw kun t'a dɔn mugu bɛ ci cogo min nka ko Ala ni Mali sababu Cadikaw ni Senegalikaw ani Burkina ni Nizɛrikaw u ko nin ko in ɲɛna kosɛbɛ kalanden 450 ani kalanden 500 o de dilanna nin ko in senfɛ nka n'i ye a ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ maliyɛnw olu de ka ca ni bɛɛ lajɛlen a la dɔw bɛ olu ka jamana ye 2 ye dɔw ta ye 3 ye dɔw ta ye 4 ye Cadi olu de ye 5 ye donc min ye colonel Sidi Lamine ye bamanan an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan a ka cɛsiri a n'a ka timinandiya la Amara e tun ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan k'a fɔ ko ka laseli kɛ laseli min bɛ ɲɛfɔli kɛ maa minnu yɛrɛ n'o olu bɛ transition senkɔrɔma don o hukumu kɔnɔna na sa an ye maa min sɔrɔ bi ale ye karamɔgɔ ye karamɔgɔden don a bɛ kuranɛ de dɔn a tɔgɔ ye ko Sheikh Kasim Kone min ye Fode Seru Kone Dar Salam Bajalana o denkɛ don ale kɔni an ka jɛ an ka a yɛrɛ lamɛn a yɛrɛ k'a lakale aw k'a lamɛn. Fo kana gɛn di an kan sisan sa an ka armée de wulila la aw b'a fɔ ale dɔw jaabi a ye cɛ da anw ma n'o ye Asimi Goyita le 5 colonel minnu bɛ na kuma bɔ dugudenw na an bɛ dugawu de kɛ a ka transition ninnu ka di ne ye kojugu ninnu ka di Masa Minɛ Ala don a si ka nimoro tɛ n bolo n t'u ka so in kɔnɔ n ka kuma fɛnɛ tɛ ko mɔgɔ kana nin sababu de n'u ka kuma n mago t'u ka wariw la jamana ka lafiya de parce que Mali kɛra fierté anw de bɛ voyage bila ne fa El Hadji Fode Seydou Kone denkɛ Kasim Kone de Mamadu Garde kun b'a bila a barika Ala ye jamana in da kojugu ma a barika Ala ye aw ka fanga min ba an kan jamana fɛnɛ bɛ ka stabiliser mara bɛ ka na le 5 colonel ani minnu ba aw fɛ aw ka denbayaw la aw faw la aw baw la aw balimaw la Mali kɔ bɛɛ Mali kan bɛɛ n ka garibu baw ye jamana in da kojugu a barika Ala ye an b'aw kɔ bi su ani tile bɛɛ wulila an ba aw nɔfɛ alhamdulilahi rabbil alamin ne balimakɛ Jawara an bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an lamɛnbagaw na an lajɛbagaw ye ka ɲini faamaw ka faama fɛ an bɛna baro kunkurunin mun waati kunkurunin min kɛ baro la faama Ala k'an dɛmɛ kuma fɔ ko ɲuman ma Ala ko min ka di ni dugu in na e ye n b'i lasegin ka na ji wala nka Ala de ka mɔgɔ dilannen don nka Magali ka d'a ye Ala ko n b'i lasegin n b'i lataa yɔrɔ min na diɲɛ hɛrɛ b'i sɔrɔ yen nka min y'an ti n b'i la dɛ n b'i lasegin ka yan d'i ma ka tila k'i lata i ta yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko diinɛ ko ni jamana ko kelen de don awɔ i sigiyɔrɔ de Ala bato ka di n'i ta yɔrɔ de Ala bato an bɛ an tɛ ka ɲininka pièce la ko Ala mɔgɔ tɛ ka n da kɔngɔ kan ni dunan ye an bɛɛ bɛ ka kale de fɔ an ka dugu bɛ misiri dugu dɔw la misiri bɛ yen nɔ a tɛ wele misiri bɛ yen nɔ mɛgɛra t'a la dugu dɔ de nana dɔw ye o t'i sigiyɔrɔ ye anw degelen don Ala y'an bila yɔrɔ de la an bɛ Ala barika da dugu in ka ɲi dugu in ka di Mali ka di Mali ka bon Mali ka di Palestiniens ni Israéliens lajɛ Irak lajɛ Syrie lajɛ bɔn bɛ ka jigin kojugu ba ninnu ka jogo de ko sanki fɔ bi ɲɔgɔn faga la nka Ala y'an bila yɔrɔ la bɔn tɛ tasuma tɛ yan foyi tɛ yan nanzaraw ni bi an kan walahi nanzaraw dɔrɔn de bi an kan faransiw n bɛ kuma dɔ fɔ u ye a ye lamɛn tuma lahi ne ma ekɔli kɛ
wallahi ne ma école kɛ n bɛna kuma mun fɔ transition mɔgɔw ye ani jamanadenw ye ne ka laɲini tɛ ko nin video ka lancer ko n'u ka ɲɔgɔn ye dɛ wallahi o tɛ n ka laɲini ale bɛ don assemblée kɔnɔ n bɛna mun sɛbɛn n bɛna mun fɔ i ma taa fɛ yen aw de wulila ka jira sira alhamdulilayi an k'o yɔrɔ faamu wallahi ne bin ka dugu fɛ wallahi ne bɛ Mali fɛ ne wolola yan bi ne ka fɛn bɛɛ ye Mali de ne mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ pressé n ka Mali de la yan wa ne ka ladili tɛ foyi ye fo Mali ka suma wa n ka ladili tɛ foyi ye fo farafinna ka suma finmanw a y'aw hakili sigi jɛmanw y'an sɛgɛn n ba an ma min bɔ an bɛ denmisɛnninya la anw ni dɔnkilidalaw ka dɔnkili tele la Aisha Kɔnɛw Alpha Blondy o n'an ka dɔnkilidalabaw ko kana taa Libéria wallahi bakisɛ bɛ kana taa Somali nin bɛ kana taa Angola kana taa Éthiopie kana taa Burundi wallahi kana taa Abidjan kana dɔnkili bolo kana ɲɛsin yɛrɛ ma Mali anw yɛrɛ ma n'an y'aw bɛ da fama Ala ka barika la san dama dama tubabuw de bɛ taa dugu dɔ la k'u ni marakɛla ye nka u mana cun dugu la mɔgɔ ni kisɛ bɛ yen ne bɛ faransiw hakili la dayɛlɛ fo ka na anw hakili dayɛlɛ bi an ka mɔgɔw sara an kɔrɔw sara armée la an dɔgɔninw sara an denw sara an denw sara an ka mɔgɔw sara an balima an ka lajɛ dɛ nanzara minnu nana k'olu b'an ma san 60 an bɛ faamaw bolo an si ma kɛ fɛn ye san 60 n'u y'a ye an bɛna Irisiw b'an faga san 60 n'u y'a ye an b'a fɛ ka ko bɔ nɔgɔ ko la u bɛna an faga san 60 u y'an ka sɛnɛkɛcogo suɲɛ ka taa n'a ye san 60 u y'an ka bagan maracogo kalan fɛrɛ la ka taa n'a ye san 60 u y'an ka mɔgɔ fiɲɛw étudier ninnu ta ye tiɲɛ nka an k'a tiɲɛ de finmanw an t'a hakili da ye u sera yan saraka y'u bila wa Mali taa wa kan Musa nana yan ale de sanu ko ka taa saraka bɔ makan ala ye sarakaw de ayiwa nin ye kun fɔlɔ ye n'ala sɔnna ma miniti 20 baara don n yɛrɛ tɔ ma Kasimu Kone an b'a fo a ka laseli la ka Jawara yɛrɛ fana fo ale bɛ wuli ka jɔ kɛ ka s'a ma yaasa ka se ka dalakaw sɔrɔ kuma in tɔ n'ala sɔnna ma an n'a da aw ma fo ka taa bɛɛ lajɛlen ban Mali kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen kin minnu bɛ yen ni olu sigilen don Kulukoro kɔnɔna na sa u kɔni ye moto di olu ma u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'a bɛ f'o ma ko CDQ moto ninnu kɔni ale baaraw n'o ye moto 11 ye o dira u ma a wari bɛ taa se CFA wari miliyɔn 15 ma waleya in ale kɛra jɛkulu min fɛ sa o projet PEPAP ale sigilen don sa yaasa ka se ka dɛmɛ don kin kɔnɔnaw ma u y'a jira sa ko min ye moto minnu kɔni dilen filɛ nin ye a bɛna to ka wulikajɔ a n'u ka baaraw ka se ka yiriwaliw kɛ sigidaw kɔnɔna na a kɛ kun ye o ye sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ ka labɛn n'a bɛ f'o ma ko ɲɛbila sɛbɛn ka taa bɛn na ale ɲɛmaaw olu tun bɛ Segukaw fɛ yen u taara Segu dugudenw dugutigiw kabilatigiw bɛrɛbɛrɛlitɔw u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ntɛnɛn ka se ka baro sigi kɛ ni olu ye baara yɛrɛ daminɛna bi u y'a jira sa k'a fɔ ko Segu kɔnɔna na maa ma falen bɛɛ lajɛlen kɔni nana yaasa u bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ cogo min Segu hakilina ye min ye k'o di u ma hakilila jagabɔ minnu kɔni bɛna tali kɛ min kan sa o ye baara kɛcogo ye ɲininkali damadɔni bɛ komisiyɔn maaw bolo olu kɛlen don k'o kɛ sɛbɛn ye k'o d'u ma n'o bɛ f'o ma ko questionnaire nanzarakan na u ka se ka olu jaabi Burɛmu sifinw ka se k'olu bolo don u yɛrɛ ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye denmisɛnnin 10 o taara Burɛmukaw fɛ ka kalan kɛ olu kunna sɔrɔko ta nasira fɛ Burɛmu mairie baara min bɛ ka kɛ ale kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ n'i bɛna cakɛda sigi yɛrɛ ye ka wari ɲini a ye i b'a kɛ cogo minnu na i kan ka taa sira minnu fɛ ONG min bɛ yen sa n'u b'a fɔ ko Nouvelle Horizon ale n'a dɛmɛbaaw olu de kɛlen don ka nin kalansen sigi sen kan Burɛmu kɔnɔna na sifinnakaw u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min Bilakaw sanji ye tiɲɛniba kɛ Bilakaw bɛɛ lajɛlen don faralen don ɲɔgɔn kan nin waati in na ko ka dɛmɛ don bila ma min ye dugudentɔw ye Bilaka minnu bɛ Mali fantan 4 ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ welewelemada bilalen don u bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna a ma sini Marikacɛ Dawu ale min ye u ka nin ko in ɲɛmaa ye n'a ko bɛɛ lajɛlen ma ale bolo bila bɛ se ka dɛmɛ cogo min olu kɔni kan ka dɛmɛ sɔrɔ maaw kan ka dɛmɛ bila cogo minnu na sa n'Ala sɔnna a ma ani Marikacɛ Dawu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale bɛna o ɲɛfɔ an ye ayiwa RP Media France Elija de bila wuli k'i jɔ dɛ
aha faso bi bolo la wuli k'i jɔ bilaka fɛn fɛn bɛ faransi Elija a ti bila o ma dɛ ko jɔnkala bɛ bolo la u ka se ka dɛmɛ di an k'an faso bɔ kunpanna nin waati in na kɔkan kibaruyaw la Nizeriyakaw fɛ yen Nizeriya wolomasiri tabaw k'olu ka pankuru dɔ n'o ye hélicoptère ye o bɔra ka bin a bɔtɔ gosili dɔ la ka ɲɛsin Boko Haram ma sɔrɔdasi 5 tun bɛ pankuru in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ni tora waleya in senfɛ min ye waleya in ye Nizeriya wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaaw ye kibaruya di k'a jira k'a fɔ k'u na sɛgɛsɛgɛli kɛ sabula pankuru in a kɔnɔmaw minnu taara bila olu ni Boko Haram kun karilen don ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen sa n'olu tun kan ka segin ka na maa wɛrɛw ta olu de kɔni nana bin tan cogo in na k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min Marɔku maa 20 ani dɔɔni o de fatura tile kelen kɔnɔna na k'a sababuya kɛ u ka dugu min bɛ yen n'o ye Beni Malɛli ye Beni Malɛlikaw fɛ yen u y'a jira sa ko funteni lahaw ta de kɔni kɛlen don ka Marɔku kɔni gosi nin waati in na olu t'a fɔ sa k'u bɛ été la sa wa été in tile k'o de juguyalen don ka kɛ funteni lahaw ta ba ye maaw kɔni bɛ ka sa cogo min u bɛ ka sa ten Marɔkaw kɛlen don ka fɛɛrɛ tigɛ min ye orobinɛniw ye ani jisiraw ye k'olu sigi kare ninnu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'o bɛɛ n'a ta maa dɔw bɛ yen olu ye degun sɔrɔ ninakiliw nana gɛlɛya min ye funteni yɛrɛ de lahaw ta barika bonyana maaw bɛ jiw ɲini u bɛ kungow ɲini yaasa u se k'u yɛrɛ ni lafiya cogo min na k'o bɛɛ n'a ta ko ni maa 20 ni kɔ kɔni bɛɛ lajɛlen ni tora nin ko in na dɛ ko wa ko a bɛɛ lajɛlen a kɛra dugu min na sa o ye Beni Malɛli ye ale yɛrɛ bɛ Marɔku kɔnɔna na Kongokaw fɛ yen n'o ye Kongo Kinshasa ye u y'a jira fana k'a fɔ ko maa caman de fatura ye samedi tɛmɛnen min ye barakacun dɔ senfɛ n'a bɛ f'o ma ko bousculade o kɛra yɔrɔ min na sa u ka dɔnkililikɛla dɔ n'o ye gospel ye ale kɔni tun ye dɔnkilidala dɔ de wele u b'a fɔ ma sa ko Mikayi Kambi ko o kana ɲɛnajɛ kɛ u ka Kinshasa stade ba in kɔnɔna na u ka kunnafonidilaw y'a jira sa k'a fɔ ko wulikajɔ in kɔni senfɛ maa 7 ɲɔgɔnna o ni tora la nɔgɔni fɛ nka maaw ye yɛlɛli min kɛ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn nɔɔni ka fɛnw kɛ k'o ye su tɔ caya dɔgɔtɔrɔso olu kɔnɔna na RDC ko yen kɔni maa o kuma ni kɔnsɛriw bɛ yen k'a ko de bɛ kɛ tan sabula maaw b'a fɔ de ko f'u ka t'u bolo maga artiste la Afrique du Sud kaw fɛ yen olu ka polisiw u ye maa 95 ani 5 de minɛ maa minnu n'olu bɛ bɔ Libikaw fɛ yen k'u taar'u sɔrɔ sɔrɔdasi kan dɔ dogolen kɔnɔna na juma tɛmɛnen u bɛ degeli la Afrique du Sud kɔnɔna na min ye sɛgɛsɛgɛliw ye o y'a jira sa k'a fɔ u sigiyɔrɔ min filɛ nin ye n'u bɛ ka degeli kɛ yɔrɔ min a ma di u ma polisiw kɔni y'a ye sa k'a sɔrɔ k'u ka dugu min bɛ n'o ye Watilivɛri ye o min ye Manpulanga o kafo kɔnɔna ye kilomɛtiri 360 o de bɛ ani Johannesburg ni ɲɔgɔn cɛ k'u taara ninnu tɛgɛ ta ye caw u talen ja maramafɛn juguman ni fɛn sugu bɛɛ b'u bolo min ye Afrique du Sud maaw ye u ko k'u na ninnu bila kaso la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ kelen tɛ ka bolofara wɛrɛ sigi fan wɛrɛw fɛ sabula bingaliw ni Afrique du Sud n'i taara sanni kɛ sugu la ni wari i tɛ segin o i tɛ segin dɛ ye non Johannesburg k'a fɔ ko n taara sanu sisan e b'o san cogo di e dunnana wa non u bɛ tugu i kɔ dɛ bɛɛ ɲininka o la n'i bɛ taa ye i bɛ taa min fɛ yen i ni minnu ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ t'i ka ciw kɛ e kɔni i siden bɛɛ Ala kana ala jigin kɔnɔ n'o tɛ sumi kɔ lahara wa a bɛɛ lajɛlen ka t'i ɲɛ tana kɛ muso ye o y'i salen ye o y'i ka ko ɔnzɔnfini wa ne ti fɛn f'i ye ne ma taa yɔrɔ min n'i ye ne da ye min na pɛrɛpɛrɛ ɲɛna bi dɔ a la de a kɛra ɲɛna o ka fisa n y'a mɛn ye wa nin kɛra ne ɲɛna n kelen tɛ dɛ an journaliste caman kun don kabi an bɛ ka taa minnu bɛ ka taa n'an ye réseau international des journalistes d'investigation u ko Jobour u b'a fɔ yɔrɔ in ma ten Johannesburg tɔgɔ de ko Jobour Joka dugu ko n'an cunna yen fɔlɔ Ala ka n'an ci an ka wari yira n'an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an kana taa an kelen n'an bɛ segin n'an bɛ fɛ ka sanni kɛ an k'a f'u ye wa n'an ye muso jɔlen ye Ala ka n'an ci k'a b'a fɔ k'a b'o sumuru tigɛ n'o tɛ ni fɛn fɛn y'an sɔrɔ an yɛrɛ y'a laɲini i b'a dɔn ko Éthiopien ninnu tun bɛ ne bɛngalakaw olu ti sɔn olu fɛn fɛn mana olu b'a sɛgɛsɛgɛ u ka bayide in de tunu na sa an y'o ɲini an taara o ye yɔrɔ o yɔrɔ sa KwaZulu
n'u ye maa ta u t'o di cɛ dɔ ma ye an taara Nelson Mandela fana ka so ka t'o lajɛ ne delila k'a jaw yir'e la o Nelson Mandela ka so bɛ Soweto de an taara ka taa ɲɛda yen kan yen fana i dontɔ a bɛ bɛn CFA 10,000 de ma i b'o de sara pour que i ka se ka don ka Nelson Mandela ka so lajɛ yen n ka cɛ i bɛ billet de san ka na ni Ala ye cɛ ka wari bɔ yan i ɲuman di bɔ dɛ dugu in u bɛ min f'i ye a kɛ ten dɛ wa fɛn caman an ka mɔgɔ caman bɛ taa baara la olu b'a minnu b'a dɔn u tulo bɛ n na o u b'a dɔn n bɛ ka min fɔ o yen ma nɔgɔn ale ni Angola ninnu n'o a tɛ ku i la yɔrɔ Kenya i siden bɛɛ a tɛ ku i la yen i bɛ jigin dunanjigiso min kɔnɔ k'a fɔ ko olu bɛ balo o de la o n bɛ tulonkɛ la yan o donc u ka polisiw u ko nin ko in k'u bɛ nin sen dɛ maa 95 min minɛlen filɛ nin k'u bɔra Libi n'o y'a sɔrɔ u kelen don n'u kelen tɛ u tun bɛ so min kɔnɔ u ye so in sɔrɔ cogo di u ni jɔn min ɲɔgɔn bolo bolofara wɛrɛ b'u la wa maramafɛn minnu filɛ nin u ye ninnu sɔrɔ cogo di an yɛrɛ kan ka an ka sokolonin ninnu bɛɛ kɔlɔsi yan o waati in na o yɔrɔ caman bɛ Bamakɔ olu kan ka kɔlɔsi bi bi in na dɛ n'an bɔra Afrique du Sud an bɛ taa Faransikaw fɛ yen Faransi tiɲɛ na u y'u ka Jeux olympiques labɛn ka ɲɛ anw yɛrɛ ka maaw ɲɛna a dayɛlɛ don kosɛbɛ u k'u don fini ka ɲi an ka fini yɛrɛ tɔgɔ ye di farafin fini wɛrɛ tun b'u la a kɔni ɲɛna kosɛbɛ nka jɛmani 2 min tun bɛ drapeau bɛ olu y'olu bɔ min aw t'u dɔn wa o kelen bɛ boxe kɛ dɛ ko muso dɔ b'a la k'o bɛ boxe kɛ bon mɔgɔw kɔni bɛ ka médaille sɔrɔ nka anw ma médaille sɔrɔ fɔlɔ an yɛrɛ tɛ jouer bi de yan ou bien sini de don n'an cira an bɛna so ou bien an ni chance de taara dɔw bɛ se ɲini aw b'a la ko chance aw tɛ se ɲini Kumasi ko chance Jeux olympiques kɛnɛ kan Nigériyakaw olu ka muso boxukɛla dɔ bɛ yen Cynthia ale kun tɔgɔ sɛbɛnnen don Jeux olympiques la k'u y'a bulon a bulonna ko sabula mun kɛra dimanche tɛmɛnen ale ye daraka min dun a daraka dundɔ a y'i bolo ka fɛn dɔ mugu la k'o kɛ a ka nɔnɔ na ye u y'a fɔ sa ko ka nɔnɔ in ko ka muso in minɛ ko k'a sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛra min ye farikolo ɲɛnajɛ maaw ye ko fɛn taara ye a ka dumuni na ko furosemidi wandara mun ne a tubabu fɛn ninnu tɔgɔ ka ca ye k'a kɔni dagalen t'a ma fiyewu a k'o kɛ dumuni na kuma tɛ ale kan ka boxe kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni dulonnen ye nin ye ale ka Jeux olympiques o banna pewu a bɛ se ka segin ka t'u ka dugu la ale tɛna yɛlɛ tuguni sabula min ye anti dopage maaw ye minnu sigilen don nin ko in kama olu de y'ale minɛ boxe ko hukumu kɔnɔna na hali bi dege karamɔgɔ min n'o o ye Île Samoa maaw ka dege karamɔgɔ ye Lionel Elika Fatou Paito ko Ala y'ale ka kalifa minɛ a la juma tɛmɛnen Jeux yɛrɛ a so min bɛ yen n'u b'a fɔ ko village des athlètes Saint-Denikaw fɛ yen o ka sɔrɔ anw ka so la dɛ anw ye banlieusards ye cɛw nous on est Aubervilliers voilà avec Guima national ko dege karamɔgɔ in san 60 a si bɛ o de la ko a dusukun de jɔra kaki arrêt cardiaque k'o de y'a sɔrɔ fure in sa min ye fédération internationale de boxe ye u ye taasi bila kɛ ka ɲɛsin a somɔgɔw ma k'a fure o kan ka bila ka taa kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira bɔlɔlɔ sira ale fɛ CPI ale ko hukumu kɔnɔna na Ngilɛw ka jamana n'o ye Royaume-Uni ye a ko ale tun b'a fɛ ka i kangara CPI ɲɛ a kana se Israel premier ministre ma ko nka k'olu t'u kangara tugun dɛ ko CPI k'a minɛ ko ka taa n'a ye ko sabula k'u ye jaw ye u ye waleyaw ye fɛn dɔw bɛ a y'olu kɛ ko olu tɛ bɛn diɲɛ sariya si la Benjamin Netanyahu k'a kan ka minɛ ka taa n'a ye CPI la ko k'a kiiri i n'a fɔ maa minnu ye maafa jugu kɛ an ka jamanaw kɔnɔ olu bɛ kiiri cogo min CPI fɛ maaw bɛ ɲininkali kɛ keba ko munna o don ko k'a tun bɛ États-Unis tɛ CPI la o ayi olu t'a la dɛ a bɛ se ka taa ye foyi t'o la jamana minnu de ye CPI signé sa n'a yaalayalatɔ taara s'olu dɔw ma ye ko n'u y'a mago to dɛ sinon kɔni sariya b'u yamaruya u k'a minɛ
k'a di ka taa n'a ye États-Unis kaw fɛ yen Amara ko bi y'a tile 100 ye ko n'Ala sɔnna a ma min ye Joe Biden ye ni ale ye républicain ka cɛbɔ ye Kamala Harris hali n'o y'a sɔrɔ ale kɔni ma fɔ fɔlɔ a ka jɛkulu maaw fɛ k'olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tile 100 ko o de bɛ an ni lamɛrikaw ka kalata cɛ novembre kalo tile 5 ko baara in kan ka kɛ o kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ sen na ani lakɔlɔsili n'u b'a fɔ ma ko sondage ko Kamala Harris ale fanga kɔni ka bon kosɛbɛ démocrates fan fɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ a ma lakodɔn fɔlɔ ko lakodɔnni ko waati ma tɛmɛ koyi utu kalo nata in o tile 19 ka taa bila tile 22 la k'u ka jɛrɛba kan ka kɛ n'o ye convention nationale des démocrates ye k'o kɛnɛ kan k'a bɛ se ka lawaleya ko wa fana ko maa si tɛ yen bi maa min kɛlen don ka sanga sɔrɔ u ka fan fɛ ka tɛmɛ ale kan ko dɛmɛ bɛ ka ta ka don a ma cogo min ani waleya bɛ ka kɛ cogo min ko Trump k'a labɛn ko ani ale de kɔni bɛna tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na halisa ale États-Unis kelen in kɔnɔna na u ka secrétaire d'État n'o ye Anthony Blinken ye ale y'a yira kunun kari ko wolomasiri taba minnu bɛ Libankaw fɛ n'o ye Hezbollah maaw ye k'olu de kɔni ye obi fili ko ye ka obi fili ko ka to o kɛru ka to bin yɔrɔ la yɔrɔ min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o ye plateau de Golan ye ko hukumu kɔnɔna na sa ko min ye Hezbollah ye ko n'u ko ko basigi de ka d'u ye u ko ko lafiya de ka d'u ye u ko k'u bɛ fɛ diɲɛ ka suma k'u ka nin waleya cɛjugu ninnu dabila yaasa diɲɛ bɛ se ka suma cogo min na min ye Anthony Blinken ye a ye nin kuma in lase Tokyo kaw fɛ yen ɲɔgɔn ye sen fɛ sa ɲɔgɔn ye min ni a n'olu ka maa ɲɛmaa ye o kɛ nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kunnafoni na kunnafoni minnu labɛnna Kiba Jalo fɛ k'a lase aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Kasim Tarawele fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a keru aw bɛɛ lajɛlen k'a ye YouTube masa bi yan Amara Nuhu Keyita ale y'a bila yen n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ bi an bɛ Madina Jara fo ale bɛ Atlanta ale fana ni min ma fɔ yan ale ti kala don o la dɛ a n'a ɲɔgɔnna caman a balimakɛ n'o ye Babi ye o bɛ Douane cour kɔnɔna na yan o ye Douane ye an b'a fana fo k'u waleɲuman dɔn Madina k'a jara a ka bonya n'a ka kanu na k'an yɛrɛ fana b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a nɛgɛ kaɲɛ 9 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ Ala ka dugu ɲuman kɛ